ne de sigiba ye kungo sogo ka masakɛ ne mun fɔ o de bɛ kɛ Ziri Ninida Sigiba ani Waraba wakati min na Sigiba de tun ye sogow ka masa ye. Sigiba kun ka jugu wa ka farin. Kɔni kelen pe kun bɛ ko baganw bɛ se ka taa min ye a kun tɛ kun sogo si la ka taa min Sigiba ɲɛ. N'i y'a min a b'i kunci. A kun b'i pɔcɔgɔji in na k'a bɔ n'a sugunɛw bɛ kɛ ji la fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa. Don dɔ la waramuso n'a den kelen kun bɛ kɔda la. N'a ma ji di den ma den bɛ sa. A don dunna Sigiba ma na joona. Gauka na jigin de la bɛɛ bulu kuma k'i ka sɔn dɛ wa. Waramuso fɛnɛ y'i dɛn ka ji dɔɔni d'a den ma. A yɛrɛ ye dɔɔni min. Sɔɔni sera Sigi dangelen na kan bɔra. A ka jeliw ni funɛw bɛ ka magali ma. Sigiba yɛrɛ bɛ dɔn na. A ka kankɔrɔsigi dɔ y'a fɔ a ye ko dɔ ye ji min a ɲɛ sɔgɔmada in na. Jɔn ye ji min ne Sigiba ɲɛ? Baganw bɛ ka ɲɔgɔn lajɛ. Si tɛ ka kuma. Jɔn ye ji min ne Sigiba ɲɛ? N'aw ma kuma baw bɛ kunci. Surukuba wulila o la. Ne ma fɛn min kɛ ka ne kunci o la o tɛ kɛ. Waramuso nanfirin de ye ji min sɔgɔmada in na a n'a den tɛ jugu. O fɔlen dɔrɔn Sigiba y'i pan ka waramuso kunci. Ɲinage ladilikan y'aw bɛɛ ma. Nka waradenni ma sa. A taara a dogo. Kalo caman bɛ ka tɛmɛ. Don o don ni Sigiba taara, waradenni bɛ na sen suma Sigiba sen nɔ la. A bɛ ni dɔnkili da. Sogo yo ne batarami. Warani Sigiba de y'a kunci. Misema na Sigiba sembo. Fɛnɛ na Sigiba kunci. Ne bolo ma Sigiba bolo bɔ. Ne fɛnɛ na Sigiba kunci. Fo kana se don min ma Senɔ ni Sigiba senɔ bɛɛ kɛra kelen ye. Sogo yo ne batarami. Waraba Sigiba de y'a kunci. Misembe Sigiba sembo. Ne fɛnɛ bɛ na Sigiba kunci. Ne bolo bɛ Sigiba bolo bɔ. Ne fɛnɛ bɛ na Sigiba kunci. Waraba sira kɔ kɛrɛfɛla la. A bɛ ka Sigiba kɔnɔ. Sɔgɔmada fɛ Sigiba nana. Sigiba ne batarami. Ne nɔ tɛ dɛ, sariya de nɔ don. E ba ye sariya sɔsɔ, sariya fana bolila kan kɛ. Kabini o don de Waraba kɛra sogow ka masa ye. A ko Sariya minnu bɛ fantanw tɔɔrɔ i dɔn kama tɛ sariya ɲuman ye. N y'o ziiri ta yɔrɔ min na n y'o bila yen.